Shirifla TV lajɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ jɛmukan min ni an ko an danbe bi an danbe kɛnɛ kɔnɔ bi an kɛmɛ ka maa min bisimila o ye an karamɔgɔ Ablaye Kulubali ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Bɛlɛdugu Ablaye bi an y'a laɲini danbe kɛnɛ kɔnɔ ka kuma lamɔ kan lamɔ ye fɛnba ye ni maa lamɔ cogo ɲɛna i b'a ye a ka jɛnso sigi fɛn caman bɛ yen o bɛ ɲɛ mais ni lamɔ cogo ma ɲɛ fɛn caman bɛ yen a bɛ tiɲɛ o la an y'a kanu bi an karamɔgɔ Ablaye a ka kuma an ye lamɔ yɛrɛ mun de don ani hadamaden n'a lamɔna nafa jumɛn b'a la a da ka se ka se a ma an b'a fɔ karamɔgɔ yalima lamɔ yɛrɛ ye mun ye. Alhamdulillah rabbil alamin. Ami ala tanu ka ala barkada. Ami ala tanu ka ala barkada ka soli kira laban kan dan di soli mina. O ko tono mi aw yero fo ka wuli kan soro nga soya bi ni bonya baye ayin bonya mayin ala fa ala ko bonya ala hera kana we yi nyininga kuma mina tan a jaran ko sebe ni kuma bade e pam fata ni kuma bade mayin ala fe ala hera kana we ni ko lamɔ an bɛ segin kɔfɛ de ka taa danbe ma fɔlɔ parce que lamɔ ye yɔrɔ damadɔ de ye fɔlɔ ni ko lamɔ jɔn bɛ lamɔ an b'a fɔ denmisɛn de bɛ lamɔ jɔn bɛ denmisɛn lamɔ a fɔlɔ o y'a fa a n'a ba ye o de bɛ denmisɛn lamɔ mais o b'a lamɔ cogo di ni jogo ɲuman ye parce que n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ lamɔ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ jogo ka ɲi fɔlɔ donc fa ɲuman o de bɛ den lamɔ bon fɔlɔ an ka cɛkɔrɔbaw ka waatiw la i b'a ye denmisɛnnin n'a a sɔrɔla ka ban bɛɛ ta de don du kɔnɔ fanicinin b'a lamɔ komi a yɛrɛ den don ainsi de suite kare kɔnɔ mɔgɔw fana bɛ ten nɔ bɛɛ b'a lamɔ voilà fɔlɔ o de tun ye fɔlɔ lamɔ kɛcogo fɔlɔ bon ni den lamɔna du kɔnɔ ka jogo ɲuman sɔrɔ adamaden mɔtɛ ye jogo de ye adamaden yɛrɛ mɔtɛ yɛrɛ o jogo de ye ni jogo tiɲɛna a bɛ na mobili tiɲɛna donc ni jogo tiɲɛna adamaden bɛ tiɲɛ ten jogo o tɛ se ka sɔrɔ ni lamɔ yɔrɔ ɲuman tɛ donc mɔgɔ minnu bɛ lamɔ kɛ f'a ka sɔrɔ fɔlɔ jogo ɲuman b'olu la i y'a faamuya donc ni olu ye jogo ɲuman d'u den na den bɛ sira sɔrɔ mais yɔrɔ différence ba de bɛ sisan lamɔ ani fɔlɔ lamɔ cɛ n y'a f'i ye cogo min na fɔlɔ lamɔ na bɛɛ bɛ jɛ ka den lamɔ ni fa ni ba b'a kɛ cogo min na dugukɔnɔmɔgɔ bɛɛ b'a kɛ cogo min na fanicinin b'a kɛ ten ainsi de suite quoi bon mais bi bɛɛ ka lamɔ kɛra yɛrɛkun de ye i sigi y'a faamuya sinon ni den lamɔ du kɔnɔ a bɛ jogo ɲuman sɔrɔ donc kati mɔgɔ b'i dɛmɛ ka den fɛnɛ jogo dɔn parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka lamɔ kɛ bi de i sigi y'a faamuya lamɔ ka gɛlɛn lamɔ bɛ tila fɔ yɔrɔ saba ye du kɔnɔna b'a la kari kɔnɔna b'a la n'o quartier ye ka se dugu kɔnɔ a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ani jamana bon dugu ka jɔyɔrɔ bɛ yen du ka jɔyɔrɔ bɛ den ka lamɔ na komi quartier fana ka lamɔ cogo fana bɛ yen ka se jamana fana ma bɛɛ n'i ka étape de don donc ni den lamɔna so kɔnɔ ka ɲɛ f'a ka sɔrɔ a ka lamɔ dugukɔnɔmɔgɔ quartier fana kɔnɔ donc o bɛ sɔrɔ a yala ɲɔgɔn fɛ fana donc f'olu ka woloma pour que den ka jogo ɲuman sɔrɔ ni den ye jogo ɲuman sɔrɔ sisan donc a bɛ kɛ bɛɛ ta ye ni mɔgɔ ɲɛna o ye fɛnba de ye i y'a faamuya n y'o f'i ye adamaden yɛrɛ jogo yɛrɛ a bɛ n'a fɔ mobili de n'a mɔtɛri tiɲɛna adamaden tiɲɛna pewu i y'a faamuya. an karamɔgɔ an kɛlen ko ka o faamuya ɲininkali fɔlɔ ye an ka ɲininkali filanan mɔgɔ yɛrɛ a kana ka lamɔ yɔrɔ jumɛn yalima den yɛrɛ kana ka lamɔ yɔrɔ jumɛn walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ o fana la. n ko den bɛ lamɔ du de kɔnɔ du kɔnɔ voilà fɔlɔ dutigi
n'i y'a mɛn dudenw bɛ yen mɛ dutigi bɛ yen du o du fɔ tigi b'a la bon dutigiya bi ni dutigi bi denw na mɔ fɔ dutigi k'a bila hakili la n ye n ta ye o n tɛ n ta ye fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ e de ka mara kɔnɔ donc i b'o lamɔ o diyagoya de n y'o de f'i ye bi o de tɛ yen bɛɛ ko n yɛrɛ kun de bi n'i ko k'i bi waliden corriger bi a kuma ka ca dɛ o de kosɔn fɔlɔ lamɔ na o kun y'an bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ du bɛɛ bi jɛ ka den lamɔ ɲɔgɔn fɛ nin de fɔlɔ n'i kun taara du kɔnɔ ni karisa den nin tɛ karisa de i t'o dɔn o sɔrɔ lamɔ cogo de fɛ i y'a faamuya bon komi an ye burusɔnmɔgɔw ye lamɔ yɛrɛ bon burusi kɔnɔ mɔgɔ min b'i lamɔ burusi kɔnɔna na ani mɔgɔ min b'i lamɔ duguba kɔnɔ n'i y'u i b'a fɔ cogo kelen tɛ mais mun de b'o kɛ parce que duguba kɔnɔ bɛɛ ko ko n yɛrɛ kun de i sigi i y'a faamuya k'a fɔ an ka jɛ quartier kɔnɔ an ka den dilan ɲɔgɔn fɛ o tɛ kɛ o n'i yɛrɛ sera k'a kɛ cogo min na i kungo de don mais sani o cɛ ni an seginna kɔfɛ fɔlɔ u b'a kɛ cogo min na an ka jɛ an ka den lamɔ dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a den n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ du bɛɛ dɛ n'a tiɲɛna a kungo bɛ se mɔgɔ fɔlɔ ma o du kɔnɔna de ye ka sɔrɔ ka se dugu kɔnɔna ma ni jamana i y'a faamuya donc toujours jogo ni an ye ko wɛrɛ ta nɔ jogo tiɲɛna de bon fɔ jogo ka dilan de jogo tɛ se ka dilan cogo si la fɔ lamɔ fana f'an ka segin kɔfɛ lamɔ cogo la an y'a faamuya nin na k'a fɔ lamɔ ye fɛnba ye mais an bɛ fɛ k'a dɔn yalima lamɔ ɲuman ni maa y'a sɔrɔ a bɛ nafa jumɛn ɲɛ a ye a b'o cogoya kelen de la ni maa ka lamɔ cogo tiɲɛna n'o ye i bɛ se k'a faamuya cogo min na n'a jogo tiɲɛna a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn se a tigilamɔgɔ ma alhamdulilayi i ye ɲininkaw min na o diyara n ye fana toujours a bɛɛ ye kuma kelen don n y'o de f'i ɲɛna adamaden jogo n'a ɲɛna a bɛ mun na se i ma i yɛrɛ jugu c'est-à-dire ni i jogo ɲɛna a bɛ min na se i ma foyi t'a se i ma hali i fa ni ba t'o se i ma ni jogo ɲɛna kɔni jogo ɲumanya n bɛ min f'i ɲɛna ni adamaden jogo ɲɛna mɔgɔ jigi bɛ d'e kan n b'o f'i ɲɛna ni jogo ɲɛna mɔgɔ jigi bɛ d'e kan i y'a faamuya n yɔrɔ mɔgɔ jigi bɛ da mɔgɔ kan wariko tɛ dɛ jogo n'i y'a ye an ka alimamu ta k'u lajɛ i b'a sɔrɔ n'i ye fɛn o fɛn y'a ɲɛfɛ a tɛ se k'a fɔ jogo ka ɲi de jogo ka ɲi bon ni bi tɛ fama mɔgɔba fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ jogo ɲuman de b'a la mɔgɔba n y'o fɛ ko yɛlɛmana sɔn n'i y'a mɛn ko karisa ye mɔgɔba de c'est que jogo ɲuman de b'a tigi la jogo ɲuman de b'a to a bɛ f'i ma k'i ye mɔgɔba ye i y'a faamuya parce que laada la mɔgɔba t'a yɛrɛ dɔn fɔ mɔgɔ c'est à dire mɔgɔba ye jɔn de ye i b'a dɔn mɔgɔ min ye mɔgɔba ye fɔlɔ wa bon aw nana ne fɛ yan sisan bon ne bolo aw ye mɔgɔbaw de ye o aw ye ne ka mɔgɔbaw de ye i sigi n faamuya fɔ ne k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu aw minnu nana sisan aw ye mɔgɔbaw de ye fɔ ne k'o dɔn n bɛ fɛ ka jogo de f'i ye fɔlɔ bari jogo ye fɛnba de ye an ka société kɔnɔ n'i y'a mɛn ko o ko tiɲɛna bi jogo dɔrɔn de tiɲɛna jogo dɔrɔn de tiɲɛna i ye n faamuya n'an seginna kɔfɛ toujours ni adamaden jogo ɲɛna ni jogo ɲɛna n t'a dɔn a bɛ diɲɛ fɛn bɛ s'i ma ni jogo ɲɛna a bɛ kɛ sababu fana k'e don hali arijinɛ kɔnɔ i ye n faamuya mɔgɔ i bɛ silamɛya yɛrɛ fɔlɔ jogo ɲumanw de don jogo ɲuman i ye n faamuya o de kosɔn an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw u tɛ seli mais jogo ɲuman tun b'u la o de la o y'a to an ka jamana bɛ taa bi jogo parce que o ye jamana mara fɔlɔ ni jogo de ye k'a fɔ ko kalan o tɛ o y'a ni jogo de ye jogo ɲuman voilà ni mɔgɔ jogo tiɲɛna a bɛ n'a fɔ misali n'i ka bagan jogo tiɲɛna sisan n'i ka bagan tiɲɛna bon e kungo de don mais a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ degun o bɛ n'a fɔ mɔgɔ woloden ni den jogo tiɲɛna e yɛrɛ n'a kɛra zon de ye a bɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ ka fɛnw suɲɛ fa ni ba ka fɛnw n'a y'olu suɲɛ waati min na a bɛ sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma kare kɔnɔna na ka sɔrɔ ka se fana diɲɛ bɛɛ ma sa donc mais a bɔra so kɔnɔ de i y'a faamuya donc sani ka so o bɛɛ n y'o de f'i ye ni jogo tiɲɛna bon a bɛ jogo juguya bɛɛ bɛ jogo jugu dɔn n'a fɔra ko ka n bɛ min f'i ɲɛna ni hadamaden cɛ ka ɲi sisan bɛɛ ko muso in cɛ ka ɲi koyi ou bien cɛ in cɛ ka ɲi
bɛɛ ko ten mais n'a dɔnna k'a jogo man ɲi mɔgɔw bɛ ɲinɛ a ka tiɲɛ kɔ i sigi i faamuya n'a dɔnna ko a karisa cɛ ka ɲi ko mais a jogo man ɲi de o y'i ka valeur bɛɛ bile pewu jogo de bɛ fɛn bɛɛ kɛ hali ni cɛ ka jugu ni jogo ka ɲi mɔgɔ t'i ka cɛ juguya ye fiyewu jogo ɲuman n bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn bɛɛ k'i jɛ ka kɛ jogo ɲuman ye jogo ɲumanya a bɛ sɔrɔ du kɔnɔ fɔlɔ de i sigi faamuya mais toujours m'o de fɔ mɔgɔ an ka sigi kɔfɛ an ka jɛ an ka lamɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka denw lamara ɲɔgɔn fɛ i sigi nin ye n den ye nin tɛ n den ye n'a jogo tiɲɛna i b'a dɔn min don i sigi y'a faamuya duba kɔnɔna na bi duba kɔnɔ fɔlɔ n'i y'a ye duba yɛrɛ tiɲɛna o kama ko duba man ka tiɲɛ o mais au contraire bi duba de tiɲɛnen don sinon du o du ɲɛfɛ ɲɛmɔgɔ ni ɲɛmɔgɔ ɲuman bɛ du kɔnɔ a banna voilà fɔlɔ n y'o de f'i ye i bɛ don an ka du kɔnɔ karisa den karisa t'a dɔn i t'o dɔn fiyewu ne yɛrɛ mun filɛ dɔrɔn ne ye ne ye san 20 ni kɔ sɔrɔ n tɛ n ba yɛrɛ dɔn ne yɛrɛ k'a fɔ ɲinɛ ba ne t'a dɔn i segin faamuya donc toujours n bɛ min wele min da bangebaaw ye dɔrɔn u ka segin kɔfɛ an ka segin kɔrɔlen ma an ka jɛ an ka denmisɛnw mara ɲɔgɔn fɛ parce que ni n y'o de fɛ den lamɔyɔrɔ ka ca kalanyɔrɔ b'a la quartier kɔnɔna b'a la yala ɲɔgɔnko b'a la donc nin bɛɛ la mɛ o yala ɲɔgɔn ninnu k'u bɛ bɔ dɔ de ka du kɔnɔ fana n y'o de fɛ fo du kɔnɔ ka dilan de ni du kɔnɔ dilanna baara banna i y'a faamuya o la an karamɔgɔ n'an y'a faamuya nin bɛɛ kɔfɛ diɲɛ fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ fɛɛrɛ b'a la fɛɛrɛ jumɛnw de kana ka ta maaw fɛ bi walasa lamɔ ka se ka ɲɛ fa kana ka jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na a ka du kɔnɔ lamɔ sira kan ba fana kana ka jɔyɔrɔ jumɛn ta a ka du kɔnɔna na lamɔ sira kan walasa an ka laɲini ye min ye ka segin an danbe kɔrɔ ma walasa lamɔ ka ɲɛ an ka se k'o sɔrɔ an bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ dɔ fɔ mɔgɔw ye o la walasa faamuyaw ka se ka sɔrɔ a la. alhamdulilayi i ka o kuma diyara n ye kosɛbɛ n y'o de fɛ adamadenya yɛrɛ fɔlɔ n y'a dɔn den ne yɛrɛ e tun ye den ye ne yɛrɛ tun ye den de ye i ye faamuya n'i y'an ye kɛnɛ ka taa bi yan bi o ye fɛn dɔ de fana ye i ye faamuya o bɛ jogo de ye sisan mɛ mun na an ka denmisɛnninw jogo tiɲɛna kojugu de i b'a dɔn fana ye min ye dutigi min misali fɔlɔ ta an ka nansaraw fɛ yen nɔ n'u bɛ tele bɔ sisan ka sigi tele programme na âge dɔw bɛ yen u bɛ tele filɛ u b'a sɛbɛn a duguma ni âge ni bɛ nin âge in na i bɛ nin film min filɛ ni ma se nin âge ma i kana filɛ o bɛ sɛbɛn tele jukɔrɔ e sigi y'a faamuya tele bɛɛ voilà bon fo mɔgɔw fana k'o yɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ denmisɛnninw ka bi tele filɛ ani telefɔni lajɛ a ye jogo bɛ tiɲɛ denmisɛnninw min n ko n'an donna nin yɔrɔ kɔnɔ nin kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que an ka tele programme man ɲi a man ɲi i sigi y'a faamuya bɛɛ b'o dɔn donc fo an ka sigi kɔfɛ de bɛnɛ jogo la fɔlɔ tele programme y'o a man ɲi o bɛɛ b'o dɔn k'a man ɲi an ka seli waatiw la tele fila man ɲi i bɛ min yɛlɛ kabako don n bɛ ala de deli ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma i ye faamuya parce que du bi du bɛ dilan ka sɔrɔ fɛn t'i bolo koyi awɔ bi du bɛ se ka dilan ka sɔrɔ fɛn t'i bolo fɔlɔ fɛn mɛ mun tun b'an bolo fɛn t'an bolo mɛ du dilannen don bon an ye fɛnko de ta ka d'an kun ka ɲinɛ jogo kɔ f'an ka nata de dabila fɔlɔ an ka segin kɔfɛ min f'i ye ni jogo ɲɛna i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ n'i ko fɛn bɛɛ i b'a fɔ ko nafolo don non o tɛ o ɲɛ b'a la hɔrɔnya ni i tora i dama na i bɛ balo ka se tɛ malo fiyewu e b'a dɔn n y'o f'i ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ la a girinkajɔ kun ye fɛn kelen pe cɛ ni muso faama ani fantan bɛɛ ka girin kun ye fɛn kelen pe i b'a dɔn wa i ka balo i ka sa i kana malo e o ne o layɛmɔgɔ bɛɛ ta kun ye nin ye an ka balo an ka sa an kana malo i ye faamuya mais i b'o ɲɛsigi cogo di fo jogo ka dilan fɔlɔ de fo i ka jogo de dilan ne e jogo ka i denw jogo man ɲi mais su ni tile mɔgɔ ye malolen don i malolen don donc c'est jogo fo jogo ka dilan de ni jogo karisa n bɛ min f'i ɲɛna n'i y'a mɛn don o don k'i den ye ko dɔ kɛ dugu kɔnɔ c'est à dire sani a ka so ma n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ k'i denw jogo dilan mais an ka jɛ an ka jogo dilan ɲɔgɔn fɛ n y'a f'i ye du kɔnɔ
dutigi k'a dɔn k'a fɔ a ne dutigi de ye wala i k'i jɔ jɔyɔrɔ la n y'a fɛ fɛn ko tɛ dɛ i k'i jɔ jɔyɔrɔ k'a fɔ a ne de dutigi ye ni ala ye du kalifa di i ma a ye fɛnba d'i ma mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ kɛ nafolotigi ye i bɛ kɛ faama ye mais i tɛ kɛ dutigi ye i se ka faamuya komi i bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ fana ye dugutigiya t'o sɔrɔ ainsi de suite ni ala ye mɔgɔ min kɛ dutigi ye o ye koba de ye i y'a faamuya donc den caman bɛ yen nɔ bi u ka hakɛ b'o faw fɛ o bɛ kɛnɛ kan fo faw k'a dɔn n yɛrɛ problème fɔlɔ ye min yɛrɛ fɔlɔ faw olu denw tɛ baro kɛ fan de tɛ se ka baro kɛ n b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna jogo tɛ se ka dilan mankan na o ayi den ni fa a ka sigi a ka baro kɛ hali dɔgɔkun kɔnɔ n'a bɛ sigi ɛri fila ka baro kɛ fɛn dɔ bɛ i b'o dɔn mais dutigi dɔw bɛ yen nɔ ni den yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye du kɔnɔ dɔw yɛrɛ kalo kelen kalo fila bon fo i ka don lahala de dɔn i k'u ka lahala dɔn kuma bɛɛ lajɛlen na i sigi a faamuya mais k'a kɛ ten nɔ mais diɲɛ fɛ ten o man kan ka kɛ f'i ka don du kɔnɔna de la du kɔnɔna i ye faamuya n'i y'a mɛn min ɲini min c'est à dire i k'a sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ fɔlɔ i ka so de ka ɲɛ ni denw jogo man ɲi i bɛ tile i tɛ sunɔgɔ i bɛ si i tɛ sunɔgɔ jogojuguya filɛ nin ye karamɔgɔkɛ n b'a ɲini ala de fɛ jogojugu ye minnu na ala ka b'u la n m'o ɲini ala fɛ ni jogo n y'o de f'i ye ni adamaden jogo man ɲi n ko n y'o misali d'u ma sisan ni cɛ ka ɲi bɛɛ ko i cɛ ka ɲi diɲɛ fɛn b'i bolo n'a sɔrɔ k'i jogo man ɲi karamɔgɔkɛ mɔgɔ tɛ ka bɔ i kan pewu i y'a faamuya donc ensuite fana n yɔrɔ bangebaa ko la fana fa ni ba de don bon an fɛ yan bi an y'a jateminɛ mara n'i y'a tila sisan 180 muso ta de o de bɛ mara kɛ du kɔnɔ bon kabi ye fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ a ko o fiɲɛ de fɔlɔ awɔ mais muso ɲuman bɛ se ka denbaya la mara a bɛ se muso ɲuman n'ale lamɔna ka ɲɛ n'a lamɔna ka ɲɛ a bɛ se ka a denw mara muso kɔni mais condition ka fa ka sɔrɔ ale ye jogo ka ɲi voilà bon ni den ye n yɔrɔ fa ni fa caman bɛ i b'a sɔrɔ fa ni ba man di sisan bon ni ba y'a yira den na k'a fɔ ni fa man di nin ye koba ye koyi voilà fɔ u k'o bɔ u ka ko kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ fa ni ba ye cogo o denw kana dɔn n'i y'a mɛn ko dangadenya komi n'an donna o kɔnɔ don o don i b'a dɔn fɛnɛ min ye c'est à dire dangadenya bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn fɛ ba ni fa don mais a sababu ye ba de ye ni ba y'a yɛrɛ k'a fɔ cɛ bɛ ko 120 kɛ o ye furu kɔnɔ kow ka ca mais ni ba kɔni y'a ta k'a yira den na k'a fɔ ne ni fa tɛ bɛn ko ye n yɔrɔ den filɛ nin ye den ni ba bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile o u tɛmɛ ɲɔgɔn na quoi kosɛbɛ mais ni den y'a dɔn nin man ne ba ye a bɛ kɛ sababu ye ka fa koya den ye donc o bɛ na ni gɛlɛyaba de ye an ka du kɔnɔ fana fɔ an k'o yɔrɔ fana jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ni gɛlɛya bɛ furu n y'o fiyɛ furu filɛ nin ye furu ka gɛlɛn n yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ tɔɲɔ man ɲi n'i ye muso furu k'a tɔɲɔ o ye min i b'o dɔn muso fana ni cɛ tɔɲɔ fana o fana o de don mais a kana to aw fila ka gɛlɛya kɔnɔ denw ka sɔrɔ cogo si la o de man ɲi parce que aw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo dɔ la mais denw t'a faamuya o ni denw kɔni ne ba ne fa man di généralement u bɛ taa ba fan fɛ de bon dangadenya bɛ na o cogo de la donc fɔ an ka hakili to o la kosɛbɛ an k'a dɔn k'a fɔ nin y'an denw de ye an b'u lamɔ ni jogo ɲuman de ye ni jogo ɲuman ye voilà tɔ bɛ ala bolo. la karamɔgɔ folikan laban ani ladilikan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ minnu sago de b'an na su ani tile mun bɛ jamana in kɔnɔ ani mun bɛ jamana in kɔfɛ. an bɛ ala fo k'ala barikada dan di foli min na ka sɔli kira laban kan kuma bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ toujours an bɛ an ka karamɔgɔw de fo an b'an ka diinɛ karamɔgɔw fo k'an ka dugutigiw fo ka fagabɔla bɛɛ lajɛlen fo dan di foli min na mais nin kuma in an bɛ nin kuma in segin an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ ma n'o ye Ayidara ye parce que a ye nin kɛlɛ ka mɛnna jogo a ye nin kuma fɔ a mɛnna kabi an ka dɔgɔn a ye kuma kelen min fɔ ala de b'a dɔn diɲɛ dugu jɛ o jɛ min da ka miiri ko in na a ye min fɔ ni mɔgɔ kɔni hakili ma i b'a dɔn a ye kuma o kuma fɔ diɲɛ dugu jɛ o dugu jɛ i bɛ fɛn dɔ a ka kuma kɔnɔ mais min f'i ɲɛna ni mɔgɔ komi kuma ye fɛn dɔ a ka gɛlɛn koyi mais ni mɔgɔ kun ye Ayidara lamɛn an filɛ min na a tɛ kɛ walayi a tɛ kɛ n y'o de f'i ye ne an yɛrɛ mun filɛ anw lamɔna cogo min na an b'o dɔn mais kabi an y'o de fɛ kaban fitinin Ayidara dabala min na o ye jogo de ye ne yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ ko bɛɛ kun ye jogo de ye jogo o la an bɛ an ka karamɔgɔ fo an b'a fo a diinɛ n'a ŋaniya la k'a fo dan di foli min na
k'an filɛ fo jamana kɔfɛ dan di foli min na ka bɛɛ lajɛlen fo dan di foli min na o kɔ tɛmɛnen kɔ n tɛ se ka ɲinɛ toujours an baw kɔ n bɛ an balakaw ka foli kɛ kuma bɛɛ lajɛlen na parce que n'i y'a mɛn ko den ɲuman a bɔra fa ɲuman na ou bien ba ɲuman de la donc n bɛ an balakaw fo kosɛbɛ k'a fɔ k'an bɛ ko o ko la a bɛɛ kun ye olu de ye n'u jɔra jɔyɔrɔ la bɛɛ bɛ lafiya i y'a faamuya o la an bɛ jɔ yan nɔ komi waati koron don an bɛ yafa ɲini aw fɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka don ani juguw cɛ an ye min dɔn an tɛ minnu dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'o ye an b'o ɲini sirigi ala fɛ salamu aleykum warahmatulah. an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala k'a ɲɛ mɛn a la a ye laseli cɛɲi min ani ladilikan min fɔ sisan ala k'a faamuya ani a mɛnni tulo ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. an bɛ foli lasegi aw ma kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu sogolen bɛ n'a bɛ k'an lajɛ nin waati in na sirifila jabaranin kan aw danbe ale kɛnɛ kɔnɔna na hakili la bɛɛ y'i ka faamuyata sɔrɔ nin na k'a dɔn k'a fɔ hadamadenya tɛ taa jugu kɔ kuma o kuma fɔra n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka kelen min bɔ a la min bɛ faamu o ye jugu de an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan o de n'a ka kan bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la du kɔnɔna na fa ka jɔ a jɔyɔrɔ ba ka jɔ a jɔyɔrɔ min b'a to lamɔ bɛ se ka ɲɛ cogoya min na min b'a to sini denmisɛnnin minnu bɛ na u ka se ka kɛ danbetigiw ye u ka se ka lamɔ ɲuman sɔrɔ o de n'a k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu bɛ jamana kɔfɛ ani aw minnu bɛ jamana kɔnɔ ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na.